foli bɛ an lajɛbagaw n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye minnu sɔgɔlen bɛ an ka kunnafoni siraw la nin waati in na Kadiatu Tarawele ka bɔ VOA soba kɔnɔna na Washington DC studio 53 kɔnɔ bi juma juillet kalo tile 5 san 2024 kunnafoni kumabaw olu filɛ nin ye ninnu yaasa ka bɛn ni keleya sabati fasodenw cɛla la lakana ye kɔlɔnba sen ka di sigidala mɔgɔw ma ka u bɔ jiko gɛlɛyaw kɔnɔna la an bɛna a laseliw kɛ aw ye jɛmukan kɔnɔna Burkina Faso jamana kan ka fara lakanabaliya gɛlɛyaw kan dongo do dɔ de bɛ kan ka fara dayirimɛminɛnw gɛlɛyaw kan gɛlɛya ninnu gasan kojugu fasodenw kan kɛra sababu ye ka mɔgɔw bila kunna kumaw la Angleterre Keir Starmer ye fanga ta bi juma la ka kɛ jamana premier ministre ye a siɲɛ fɔlɔ la ɲɛkunyaw minɛni alamsadon kalataw kɔfɛ a ka fangata in bɛna dansigi kɛ ladatigiw ta la minnu ye fanga mara san 14 Angleterre jamana kan AES keleyatɔn Mali Burkina Faso ani Niger bɛ min na jamanakuntigiw kan ka u ka tɔnsigi kɛnɛ sigi sini sibiri la Niamey Niger faaba kɔnɔ an ka lasilikɛla Alpha Ka ale bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye a taabolow kan ka kɛ ni gɛlɛyaba min donnen bɛ Mali ntolantan bolow kan bi ninnu de bɛna fara kunnafoni wɛrɛw kan ka tɛntɛ aw ye sisan jɛmukan kɔnɔna la aw bisimila Mali armée kɛlen kɔrɔ kɔ ka PLC ko dugu Mali ni Mauritanie dancɛw la lakana ka bɔ dansogokɛlaw bolo u ye kɔlɔnbelebeleba sen ka di sigidala mɔgɔw ma k'u bɔ jiko gɛlɛya kɔnɔna la ne ka tila ka bɛn ani keleya si u ni ɲɔgɔn cɛla la Modibo Keita VOA Bambara ka laselikɛla bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye an ka kumakanw lamɛn Mali ni Mauritanie dancɛla dugu min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ ma PLC ko ni a bɛ Ɲoro marabolo kɔnɔna na u tun ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ u ni maa dɔw cɛ minnu bɔra Mauritanie jamana kan kana sigi ni yɔrɔ kɔfɔlen na ka kɛ ni Mali finitigilakaw ka wulikajɔ ye ni yɔrɔ kɔfɔlen kɔni gɛlɛyaw sera ka ban wa min ye finitigilakaw ye u ye forage kelen kɛ ka di dugudenw fana ma walasa u ka jiko bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na finitigilakaw minnu bɛ a yɔrɔ kɔfɔlen na u ka ɲɛma ni o bɛ lieutenant colonel Siaka Kumare kofɔ ale bɛ ɲɛfɔli kɛ dugudenw ye n'a sɔrɔ ka ulu jateminɛw b'a jira k'a fɔ ko jiko gɛlɛya de bɛ aw la yan nɔ o kosɔn an wulila kana ji nin lase aw ma k'a fɔ a ka armée malienne fana a bɔ ko bi a bɔ ko sini a walasa sigi ka se ka diya aw bolo ji nana walasa a kana sigi dabolo kan walasa ka fara ɲɔgɔn kan ni wale in diyara PLC-kokaw ye kosɛbɛ o kama u ye foli kɛ ka ɲɛsin Mali jamana ɲɛmaw ma ani Mali finitigilakaw bɛɛ lajɛlen kabini fɔlɔ mais an bɛ se k'a fɔ sisan yɛrɛ de a kɛra maliyɛnw ta halala parce que forage senna la min y'an nisɔndiya tigitigi Mali armée de wulila ka taa forage sen Madina fanfɛla la Kaɲaga fanfɛ ka bɔ yen ka na Belelisi kɔ ka na kɔlɔn sen forage sen ka tila ka monter ka tila misiw bɛ min yɔrɔ min na ka wo fana monter donc ji camanba de bɔra ji min bɔra alhamdulillah ji ka ca donc an bɛ président n'a ka gouvernement bɛɛ fɔ vraiment ni ko in a diyara an ye Mali finitigilakaw ka nin wulikajɔ ɲɛma lieutenant colonel Siaka Kumare a ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma inchallah jiko gɛlɛya kɔni o résoudre la bi na a ka daga armée kɔ ka armée soutenir walasa kɛlɛ nataw la an bɛ se ka san sɔrɔ cogoya min na a ka fara armée kan renseignement di ko la hali fɛn wɛrɛ bɛ yen dɔrɔn an bɛ se k'an dɛmɛ o la minnu si tɛ kelen a ka dɔn k'a fɔ armée malienne aw ka sɔrɔsi de ye anw ye an bɛ yan aw de fana kama a y'a faamuya inchallah a kɛ cogo bɛ nin kan sali ala ma ka dɔn k'a fɔ nin waati laban in na Mali finitigilakaw ka wulikajɔ bonyanen don kosɛbɛ Mali ni Mauritanie dancɛ duguw la walasa lakana ale ni basigi o bɛ se ka segin ka na cogoya min na nin dugu kɔfɔlen ninnu na VOA Bambara tɔgɔ la Modibo Keita ka bɔ Nara Musa Sako Mali tungaladen ka bɔ Montreux Faransi jagoyara minɛna k'a lasegin Bamakɔ tarata don na Faransi lakanakɛlaw fɛ san 25 kamalen nin kunbɛra tungadenw gɛnnenw ka bɛrɛbɛrɛli tɔn mɔgɔw fɛ Mariam Kuyate ale bɛ lakali kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn Musa Sako a kɔni ɲɛdali kunnafonidilaw kan sɔgɔmada in na a ka kumakan fɔlɔ kɛla min ye ko ka dɛmɛ don a ma ko sabula dankarikɛla a ka hakɛ la Musa Sako n'ale yɛrɛ si bɛ san 27 la a tagala Faransi jamana na kabini a san 3 a bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a ye gɛlɛya minnu sɔrɔ
a ka gɛnni in kɔnɔ. On m'a persécuté. Je n'ai pas dormi, ça fait plus de 1 mois et demi. Ku y'ale minɛ ka taa n'a ye centre de rétention mun na a sɛgɛnna kosɛbɛ u y'a maltraité kosɛbɛ u y'a siri u ye a bugɔ u ye diɲɛ fɛn bɛɛ d'a kan donc a bɛ k'a yɛrɛ ɲininka de ne bɛ mun ɲini yan ne nana mun de ɲini yan ne tun bɛ ka sɛgɛnbatɔw de dɛmɛ Faransi n bɛ association dɔ de la n tun bɛ ka mɔgɔw de dɛmɛ u taara n sɔrɔ o association yɔrɔ de la ka n minɛ yen nɔ u ye mɔgɔ caman minɛ mɔgɔ 14 de kun don u ye tɔ bɛɛ bila fo Musa. Effectivement Musa gɛnna papier ko de sabu la ɲininkali bɛɛ y'a yira an na ne n'a ka avocat kumana sɔgɔmada na o ko ka gɛnni ko c'est légal ka da kan loi kura mun daminɛna janvier o loi in ni Faransi assemblée y'a voté ale b'o o loi kɔnɔ automatiquement donc a ka gɛnni bagama tɛ mais gɛnni sariya yɛrɛ kɔnɔna don bon maintenant mun ma faamuya anw bɛɛ lajɛlen fɛ ani Musa yɛrɛ fɛ comme a tun bɛ sariya kɔrɔ de kɔnɔ an tila a kan ka to kɔrɔlen de kɔnɔ mais pourquoi kura automatiquement a bɛ don o kɔnɔ donc o de b'o olu yɛrɛ ka législation kɔnɔna na olu de b'o faamuya mais u kɔni ka faamu na an ye dɔrɔn k'an ka faamuya sariya kura bɛna na ko bɛ sariya kɔrɔ bi o de ye papier ko de y'a to ni a bɛ jamana in kɔnɔ bi a refulilen. An ka dɔn k'a fɔ bi Musa Sako ale bɛ tɔ min sigilen don magɛnɛw kɔkɔrɔmadoli kama a bɛ olu ka bolo kan dɛmɛ okumu kɔnɔ bi jigiya bɛ yen halisa ka Musa yɛrɛ dɛmɛ ni ka segin Faransi a ka denbaya kɔrɔ wa a ka avocat a n'a dɛmɛbagajɛkulu olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u n'u seko a n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Sisan an bɛ taa Burkina Fasokaw fɛ yen nɔ ayiwa a yirala k'a fɔ ko lakanabaliya gɛlɛyaw kan ka fara o kan don o don de ko dɔ de bɛ kan ka fara dayirimɛmina gɛlɛyaw kan ayiwa a kɛlen bɛ sababu ye fo ka gɛlɛya gasan kojugu a kɛlen bɛ sababu ye ka kuma caman bila mɔgɔw la Alidu Wederago bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a la. Ni fɛn bɛ Burkina Faso bi gɛlɛya lo Bobo Julaso o ta y'a damana ta ye fɛn foyi lo ti taara tuguni baara bɛɛ lajɛlen bi lomo lama la Dawuda Sanfo ale ye dunabila sirabaga ye. Dugu ka gɛlɛn ça va pas n'u yɛrɛ min locataire mobili lɔn dɔw yɛrɛ ye mobili feere dɔw yɛrɛ bɛ baara wɛrɛ ɲini ka kɛ bon vraiment ko ni gɛlɛyara quoi gouvernement ka sabara ko yɔrɔ filɛ quoi sinon ko ni man ɲi. Faransi ani Burkina ka baarakɛɲɔgɔnya lɔni bi ale kɛra sababu ye k'olu ka daradumuni bɛɛ lajɛlen jɔ. E kɔni terikɛ caman bɛ yen olu tubabu ye u fɛ ka na mais yɛrɛ visa ko gɛlɛyara o yɛrɛ ni yɛrɛ ban ne yɛrɛ ni tɔɔrɔ la parce que ne tun bɛ fɛ ka min dari gouvernement fɛ ka sabari yɛrɛ fana quoi ka se ka visa ko nɔgɔya tubabu dɔ ye tubabu ninnu bɛɛ ti i y'a ye population française fana dɔw yɛrɛ ta makɔrɔnta politique man d'o ye donc a kɛra ten ni orphelinat ta parrainage bɛɛ lɔra donc et puis caman tun bɛ na u bɛ na mɔgɔw dɛmɛ bon ni coopération taara gɛlɛya o ni ɲɔgɔn cɛ ten vraiment a kɛra baara ye quoi. Kana don fini min o b'a wele ko kɔkɔ donda Raisa Porgo b'o feere Bobo Julaso sugu fiyɛ la nka sanni t'a fɛ tugun i n'a fɔ a tun bɛ cogo min fɔlɔ la. Parce que fɔlɔ an kun bɛ se ka nin feere bi an tɛ se k'ale feere wari tɛ mɔgɔw bolo dugu ka dɔgɔ sisan. Wari ti mɔgɔw bolo fɛn bɛɛ lajɛlen fana da gɛlɛyara n'a tɛ se ka san tuguni mun nana n'o ye Abdoulaye Ouedraogo ale ye commerçant le ye Bobo Julaso sugu fiyɛ kɔnɔ. Baara gɛlɛyara kojugu fo ka taa dama tɛmɛ dɔɔni gɛlɛyara fo ka dama tɛmɛ a gɛlɛyara donc minɛn don ko a gɛlɛyalen don sisan a kɛra minɛn sɔngɔ yɛlɛla donc an b'a yala Ala ka nɔgɔya quoi bon ne tun continuait ɲɔgɔn ta comme 7 millions ne nana f'i ka 9 millions sara avec 14 millions tu vois que a gɛlɛyara fo ka taa dama tɛmɛ donc an tun b'a fɛ fama fana ka yɛlɛ yɔrɔ filɛ quoi sinon bi na commerce ɲagamin. Abdoulaye Sayo ka sigilan dilanyɔrɔ o bɛ fara kan nka Ala ni lakanabaliya bolo yiri tɛ sera ka sɔrɔ tugun k'a kɛ sababu ye ko Kongo yɛrɛ tɛ se ka yaala tugun ka taa yiri tigɛ. An ka lɔgɔ de bɛ bɔ Burusi kɔnɔ Kongo kɔnɔ an ka lɔgɔ bɛ bɔ Kongo kɔnɔ nin Kongo caman bɛ yen o tɛ se ka don ka yiri yaala ka na d'an ma ale kɛra o bɛ taa yɔrɔ min na sisan nin ale de kɛra gɛlɛyara parce que distance do la bɛ baara kɛ sisan sisan ne tun wulila i tun bɛ don Kongo dɔ bɛ i tun bɛ taa yiri yaala ka na o b'a tigɛ ka d'an ma an bɛ baara kɛ sap mais bibi in na o distance min o b'a kɛ nin
ale tɛ se ni a ma gwɛlɛya. kɔrɔsiri kɔnɔ bi burkina faso bɛɛ lajɛlen de bɛ kule min bɛ ara o min taara o baaradaw bɛɛ lajɛlen n b'a yɛrɛ ɲinina foyi ba siginin tɛ tuguni ala ni gɛlɛya bolo ni tun ale de wezirago kumakan ye VOA banbara tɔgɔra Bobo Julaso. AES akiliya tɔnkulu jamanakuntigiw ka tɔnsigi kɛnɛ o bɛna sigi sibiri nata in na Niamey Niger faaba kɔnɔna la a tile kelen dɔrɔn CEDEAO ta ɲɛ Abuja u ye dansigi kɛ u ka tɔndenya la min kulu kɔnɔna na an ka laselilikɛla Alpha Ka ale b'an bolo directement na an bɛna ɲininkali sɛmɛ a la Alpha Ka an ka foli b'i ye Kadatu Amba ayiwa kuma bɛna taa kɛ mun de kan e yɛrɛ bolo san tɔnsigi kɛnɛ nin kan o ye kelen ye yala ayiwa a danatigɛlikanw a bɛna yɛlɛma don u ni CEDEAO cɛla ta la wa ani fana CEDEAO min n'a fɔra k'a fɔ k'olu ka kɛnɛ kan ka sigi kari la kuma bɛ sɔn ka kɛ fɛn caman kan fɔlɔ o ye AES yɛrɛ bangeliko ye sabula a kuma fɔra ka tɛmɛ baara caman kɛra kɔnɔna la nka a bangeli kuma na kɛ o kan sini o kɔfɛ jamana saba ninnu jɛnna ka jɛkulu k'u na u sigi ɲɔgɔn kan walasa ka jatigɛ wale kɛlɛ n'a bɛ f'o ma ko force militaire conjointe o fana ni o jɛkulu in bangeliko in kuma na kɛ o kan sɔrɔko sira kan u ko u na jɛn ka banki sigi sen kan min na to u ka cakɛdaw na se ka wari sɔrɔ min ka se ka yiriwa sabati n'o ye banque d'investissement ye kumakan ka boli o kan kumakan ka boli bolifɛnko fana kan ni o ye compagnie aérienne ye n'o ye pankulu cakɛda ye ko u kan ka o fana dɔ sigi sen kan ala belebeleba dɔ ye min ye o ye AES yɛrɛ ɲɛmaso yala o na sigi jamana jumɛn kɔnɔ nin saba ninnu na o fana ni kan ka fɔ ni ka a kun cɛ ni AES boliko ye franc CFA la sabula o laɲini kɛlen don jamana saba ninnu ka jamanadenw caman fɛ o kɔfɛ i ye kuma dɔ wɛrɛ fɔ ni o ye CEDEAO ka fanfɛla ye a jɛlen don k'a fɔ ko cogo cogo AES ka nin lajɛ in bɛna CEDEAO ta ɲagami kosɛbɛ kamasɔrɔ kuma la AES na a lase sini k'u ka jɛkulu bangera o tɛna tɛmɛ CEDEAO jamana ɲɛmaaw jimi sira fɛ o dɔnnen don wa AES mana ɲɛmaaw mana latigɛ minnu ta n dalen don a la k'a fɔ ko o latigɛ ninnu tɛna kɛ fɛn ye minnu na diya CEDEAO ye misali la ni AES ko sini ko u na bɔ CFA la walima ko u na u yɛrɛ ka passeport dilan ka bila sen kan a bɛ n'a fɔ o kuma ninnu bɛ sɔn ka ɲagami don kosɛbɛ kosɛbɛ CEDEAO ka dimanche don lajɛ la an bɛ se k'a fɔ ka AES y'a tugu de ka taa nin lajɛ in kɛ ka bɛn ni CEDEAO ta ye a y'a gun a la walasa ka yira CEDEAO la k'a fɔ ko jɛkulu bɛ u bolo u ka jɛkulu fana organiselen don ka ɲa wa k'a bɛ se ka a ka lajɛ kɛ min bɛ se ka ɲɛ nka AES mana latigɛ fɛn o fɛn de ta samedi don an k'a dɔn k'a fɔ ko CEDEAO fana mana latigɛ fɛn o fɛn ta dimanche don CEDEAO n'a ɲini de ka bɛnkan fɔ sabula a bɛ ɲini ka kalo damadɔni bɔ CEDEAO ɲɛmaaw y'a ɲini k'u gɛrɛ AES la. donc yala tɔnsigi a bɛna mɔgɔ bɛ se ka sigi ka mun makɔnɔ ni a jaabiw ye ka kɛɲɛ ni par exemple lakana baara ninnu ye sisan Sahel mara ninnu kɔnɔna la sigi bɛ se ka kɛ ka mun kɔnɔ a jaabiw la yala jigifa bɛ yen wa. an bɛ se k'a fɔ ko jigifaba tɛ AES fan fɛ comme a bɛ fɔ nansarakan na cogo min le divorce est déjà consommé AES mɔgɔw kunna u ni CEDEAO farala ka bɔ ɲɔgɔn na u na baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye wajibi ye sabula jamanadenw bɛɛ ye kelen ye u ka fɛnw bɛɛ gulonnen bɛ ɲɔgɔn na donc ni dimanche ani samedi ɲɔgɔn yew tɛmɛna peut-être an na se k'a dɔn u bɛnna min kan jamana tɔn fila ninnu walasa u ka se k'o tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka kuma jamanadenw ka kow kan sabula jamana ninnu kelen kelenw bɛɛ kɔnɔ bɛɛ ka mɔgɔw bɛ yen wa voyagew fana ni fɛ yen olu fana ni kumaw bɛ sen na donc jamana fila tɔn fila ninnu kan ka se de u bolo di ɲɔgɔn ma sisan walasa baara tɔ minnu kan ka kɛ wagati nataw la o na se ka kɛ cogo min. ayiwa an ka foli bɛ i ye Alpha Ka k'a fɔ an lamɛnbagaw ye nin tun y'an ka laselilikɛla ye Alpha Ka a tun bɛ ka kuma AES tɔndenw olu ka tɔnsigi kɛnɛba kan sisan an bɛ laɲini kɛ aw fɛ sisan parce que nin bɛna na dansigi kɛ an ka kunnafoniw tako fɔlɔ wagati la an bɛ laɲini k'aw fɛ aw ka to nɛgɛ kan an b'an tulo kɛrɛmu bɔ an bɛ segin ka na sisan aw k'an bɛɛ dɔɔnin. Salut Jenny. Salut Roger. Dans Vous et Nous, on parle de sujets qui vous parlent. Dans Vous et Nous, Africains et Américains se racontent et se rencontrent.
les dernières tendances mode, mais aussi les gadgets indispensables. Les avancées technologiques, l'entrepreneuriat de jeunes, un pont entre l'Afrique et le Nouveau Monde pour diffuser nos cultures. Et les bons petits plats. Yum yum, une bonne ambiance avec nos invités. L'émission explore les réussites, les ambitions et les aspirations africaines. Elle montre une Amérique loin des clichés à taille humaine. Vous et nous. C'est vous. C'est nous. C'est vous et nous. K'a fɔ an lamɛnbagaw ye halisa aw bɛ Malikura jɛmukan de kɔnɔna la ka lamɛn ayiwa sisan an bɛna taa Angleterre kaw fɛ yen nɔ Keir Starmer ale ye fanga ta bi juma la ka kɛ jamana premier ministre ye a siɲɛ fɔlɔ la ɲɛkunya minɛni laadalatigiw ka cɛbɔ Rishi Sunak kɔfɛ ayiwa alamisadon kalataw senfɛ a ka fanga talini a bɛna dansigi kɛ laadatigiw ka san 14 fanga de la u ka jamana kan halisa an bɛ to an ka kunnafoni kɔnɔ Malikura jɛmukan kɔnɔna la ayiwa a yirala k'a fɔ denmisɛnnin ladamunenw olu bɛ lakodɔn cogoya di an ka sigidaw kɔnɔna la a bɛ lakodɔn ni u ka foli kɛcogoyaw de ye foli kɛcogoya jɔyɔrɔ fana bɛ ka bon kosɛbɛ ladamu ani adamadenyaw tasiraw la ayiwa sabula a bɛ se ka kɛ sababu ye ka bɛn ani keleya tugu mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛla la o de kama an ka laselilikɛla Sanu Jɛnɛba Njayi bɛ ka bɔ Bobojulaso ale ka sɛgɛsɛgɛliw bɔra ka an ka kumakanw lamɛn. An sɔgɔma. Ka sonsori k'i ɲɔbiri ka gwan I bolo nunkun filaw kan walima ka tigɛ di ɲɔgɔn ma kɛ ni bɛɛ ye anw ka farafinna fori danbe dɔw ye. Anw fɛ Bobojulaso I n'a fɔ Burkina Faso mumɛ tɔw ra anw ka fori danni tɛ ani sɔgɔma ani wula ma. Fori sababuya ra anw bɛ cibariya sɔrɔ an tɛ ɲɔgɔn si cogo ani o wuli cogo ra. O fori kelen kelen kɔnɔ duwawudon bɛ kɛ ɲɔgɔn ye. Nunu kɛwale nunu bɛɛ tagama sen o tu ka teli galen li bibi ni na kɔrɔsiri kɛra ko kɔ bɛ dira fori ɲumanya kɛcogo ma. Dɔ b'i ye a b'a kɛ kuma min ye pour que a kana lɔ n'i ye yɛrɛ quoi k'a ka temps perdu a b'a ɲɛ dogo yira. I n'a fɔ William Abu maakɔrɔba Siyama ka kɔrɔsita sera o ma Lati Sawadogo nimisani ba bi ni denmisɛnw ka mɔgɔ jatibariya ye. Mɔgɔ dɔw bɛ n'i y'o fo o bɛ segin k'i ɲininka est-ce que an ɲɔgɔn lɔ wa. Sunguruden si fani bɛ tama ka jama cɛci ani ɲatumati mɛn a da kameleden fani a nin na a bɛ maakɔrɔba kunbɛn k'i ɲɛ coro a ɲɛ na ani sɛ tɛ sɔrɔ o ni ɲɔgɔn cɛ. N'i kumakan barani di denmisɛnw yɛrɛ ma ni foribariya kun sugu ka siya Adama Kulibali fɛ diɲɛ ɲini sira dɔ lo. O ko a sisan jeunesse ka ti sɔn fori ma yala juguya lo wa ŋaniya kolonya lo wa ou bien yaada lo. Ko nin kɔnti ŋaniya kolonya ye en fait kuma dɔ ko yɛrɛ ka ca kunna quoi I ɲɛ mɔgɔ dɔ ra I natɔla yɔrɔ jan mais I t'a lɔn tuma min I tɛmɛna a tigi ra an bɛ wari fɛ k'an ka vie voilà labɛn dɔɔni ko le temps c'est de l'argent an bɛ se k'a fɔ pressé ani miiriya caman wari ɲini boli ninnu bon ale fana bɛɛ dab'a ra quoi. Dɔw fana ka lɔn taara jalakini bi kɛ denbaw yɔrɔ o ka maa bɔɔni na denmisɛnw ka lamarani na. Boniface Ouedraogo ye maakɔrɔba si gwɛ dɔ ye. An fɛ n'i wula sɔgɔma I bamuso I fakɛ I bɛ taa sonsori k'a fo fɔlɔ a bɛ dugawu kɛ I bɛ sɔrɔ ka bɔ kɛnɛma sisan fakɛma yɛrɛ ma banna a ka kungo ye o janko ale de bɛ den ladon ka a bɛ kɛ cogo di dɔw yɛrɛ bɛ yen fakɛma bɛ bɔ sɔgɔma bamuso ma bɔ sɔgɔma ni su fɛ tɛ aw ti den ye den yɛrɛ t'aw ye barikɛden lu bɛ taa kɔ ka den kori ni barikɛden sɔn man ɲi dɔn I ka den bɛ kɛ den kolo ye. Omar Tambura kɔni fɛ denmisɛnnin kɔrɔ bari le bɛ kɛ maakɔrɔba lankolon ye o kosɔn ko bɛɛ kan ka labɛn den fin ɲini tuma le. Mali la ni den wulila sɔgɔma a bɛ taa ba n'a fa fo ka kɔrɔw fo n'a ye dumuni kɛ ka ban a ba n'a fa fo baba barika mama barika mais Burkina yɔrɔ tout le monde est laissé aller que droit de l'enfant droit de quoi ko den tɛ bugɔ den tɛ foyi nkalon lo éducation lo ni ma ne fo n'i bɔra ka bɛn ne ɲɛfɛ ne bɛ taa k'i to yen moi je m'en fous de toi. O lajarabi ɲɔgɔn o sɔrɔ ka teli fori bariyara Felix Tawo ye kalanden ye a b'a ta lakari anw ye. Lon kelen anu bɔra ten an tɛmɛna cɛ dɔ ra an m'a fɔ an taara rendez-vous kɛ cɛ min fɛ an tɛmɛna min na an m'a fɔ ale cɛ tuma kɔfɛ an taara sigi cɛ nana ka na tɛmɛ ka don bureau kɔnɔ an nana se an taara kuma secrétaire fɛ cɛ tɛ ko an ka don an taara sigi sɔrɔ
alors qu'en tɛmɛna ma cɛ fo cɛ lɔra a y'an filɛ k'an filɛ tu ma fo sanfɛ a ma kuma an fɛ an y'an fɔ ma an bɔra ko bon comme an tun t'ale lɔn o le an m'ale fo que donc n'an ka maa ka ma se mɔgɔ ma an t'a tigi fo a fɔ k'an ka taa ka na kɔfɛ k'a kɛra maloya ba y'an nɔ dɛ donc franchement foli a fɛn bɛɛ bɛ foli la siga t'a ra maa min tɛ kun don fori ra i kunko tɛ dɔgɔya mariam danbele bi an kalan n'o dɔ ye ele tɛmɛ mɔgɔ ra quartier kɔnɔ i ti mɔgɔ fo hali ni ko dɔ kɛra i fɛ tan bɛɛ b'a fɔ ni cɛ a maɲi ou bien ni muso a maɲi a bɛ tɛmɛ mɔgɔ ra a ti mɔgɔ fo donc an ka sira t'a ka ko ra dɔw yɛrɛ bɛ yen o bɛ don a ka lu kɔnɔ o b'i sigi ni ye o t'i fo o b'a miiri i ka dɔgɔya taara dɛ n'i donna mɔgɔ fɛ lu kɔnɔ hali ni den fitinin i b'a fo hali n'i y'a kɛ ne le la n'i taara n'i donna n'i ma ne fo n'i sɛkora k'i bɛna ne ɲininka ne b'a fɔ n ko taa an sɔgɔma ɲininka ou bien taa an ɲakumase ɲininka ne tɛ kuma i fɛ an bɛ tile min na burkina faso mako bɛ bɛn na ani jɛɲɔgɔnya sɔrɔ ra ɲɛsuma taamasiyɛn fori bɛ se ka kɛ o nasira dɔw ye lati sawadogo fɛ min bɛ tɛlɛ ka maa wanjuru kunnafoli siraw kan ni bɛn tagamasenw ye bɛn bɛɛ bɛ daminɛ so ni fori le ye lu kɔnɔna na kin kɔnɔna na ka bɔ dugu kɔnɔ ka sɔrɔ ka jɛnsɛ jamana na fori le fɛnɛ kɔnɔ i b'a lɔn k'i jatini lo ani bonyani lo kuma bɛɛ bɛ daminɛ ni fori le ye i b'i sigiɲɔgɔn lo fo a b'a lɔn ko kunko o ti aw ni ɲɔgɔn cɛ ni kɛlɛ banna mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ o b'a fɔ ko k'o bolo di ɲɔgɔn ma o le ye ɲɔgɔn kanu ye o le ye ɲɔgɔn jati ye fori o ye ɲɛsuma tagamasiyɛn de ye jamana na maakɔrɔbaw ka lɔn tara maa minnu bɛ nana olu lo bɛ kɔn ka fori da don a nana minnu sɔrɔ ye ni tun ye diya sanu kumakan ye ka bɔ Bobo-Dioulasso VOA Banbara tɔgɔ ra an bɛ don min na i ko bi a yirala k'a fɔ ko Mali ntolantankulu u bɛ gɛlɛyaba kɔnɔna na min kɛra sababu yɛrɛ ye ka samatasɛgɛ ninnu ka entraîneur bolo bɔ a ka baara la ani fɛnɛ k'u ka ntolantana dɔw fɛnɛ ka baaraw ɲɔngiri ayiwa o sabu la an ye wele bila Makan Cheick Diabaté ma ale ye ntolantan kunnafoni sɛnsɛnla ye a b'an bolo direct la nɛgɛ kan ka bɔ Bamakɔ Makan Diabaté an ka foli b'i ye a diyara n ye ayiwa mun de ye Mali équipe nationale ka nin gɛlɛya ni ninnu waleya u ka bɔli laban ninnu kɔfɛ an bɛ aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'aw ka auditeur bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn n'i y'a ta k'a lajɛ Mali équipe nationale depuis 1960 o bɔra la fo ka na se fédération kow nana don Mali ballontan na depuis Amadou Kola Bawro Sisede ale bɔra Mali fédération ko ɲɛmaaya la maa nana kɔfɛ a kɛra gɛlɛya a kɛra misimisi a kɛra tɔɔrɔ ye Mali farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ ma n'i y'a ta k'a lajɛ équipe nationale kunda an b'a ye k'a fɔ an bɛ jigin yɔrɔ dɔ la an bin yɔrɔ ka sɔrɔ an kan ka jigin an tali yɔrɔ la n'i y'a ta k'a lajɛ hali bi ɲininiw kɔnɔna na an b'a ye k'a fɔ Mali équipe nationale A bɛɛ lajɛlen bɛ figé o de kan Mali équipe nationale A o de bɛ bɛɛ lajɛlen ranger an bɛ ɲininkali min fana kɛ k'o busan don yɔrɔ la an b'aw ɲininka o la a b'a ye k'a fɔ Mali équipe nationale A tɛ taa yɔrɔ la Mali catégorie inférieure bɛɛ bɛ taa yɔrɔ jan n'u taara coupe d'Afrique la i b'a sɔrɔ a caman bɛ kɛ deuxième troisième ye n'u taara jeu wɛrɛw la i b'a sɔrɔ u bɛ ɲɛmaaya sɔrɔ yɔrɔ jan fɛ walasa u bɛ se ka lafiya cogo min na mais an b'a ye k'a fɔ an ka équipe nationale A taa o taa ɲɛfɛ ɲɛ tɛ sɔrɔ foyi la dusukasi i b'o bila minɛn min kɔnɔ kelen suivi tɛ anw ka Mali ballontan na fédération fɛn fɛn bɛ na a bɛɛ bɛ n'a da dugula de kɔsɔn a bɛɛ bɛ n'a nafolo ɲini de kɔsɔn a bɛɛ bɛ n'a ko wɛrɛw de la mais a si tɛ na k'a fɔ ko Mali ballontan ka di ye i b'a ta k'a lajɛ an ka fédération maa fan fɛnɛ bɛ na k'o bɛ don fédération na k'o bɛ fédération na baara la i b'a sɔrɔ équipe t'a maa caman si bolo parce que walasa i ka ballontan kuma Diabaté o diyara n ye ɲininkali filanan ye min ye o de ye k'a dɔn jalakili façon jumɛn de bilalen don capitaine Amara Traoré kan fo ka se a ka baara ɲɔngiriliw ma fédération na ani fana Bavier fana an y'a jateminɛ fédération ɲɛmɔgɔya b'a bolo halisa hakaja a bɛ kiiri k'a bolo kan a bɛ kiiriko gɛlɛyaw kɔnɔ e bɛ se ka mun de fɔ an ye o la Amari Traoré ni o ye capitaine ta ye ne kɔni b'a dɔn n bɛ fɛ k'a f'i ye Mali fédération tɛ se ka Amari suspend ka da kan k'a fɔ Amari n'est pas salarié au niveau de la fédération malienne de football a bɛ bɔ a ka tɔn de la ka na jouer Mali fɛ i b'a fɔ tɔw b'a kɛ cogo min na n'a ma ɲɛ i bɛ maa suspend Amari bɛ tɔn min na ni o tɔn bɛ Argentine kaw fɛ yen ni o tɔn bɛ Espagne kaw fɛ yen nɔ olu tɔn de bɛ se ka Amari jalaki sariya nabolo fɛ nka u bagara Amari ma n'i y'a ta k'a lajɛ Amari ma kuma jugu fɔ Amari ye mauvaise gestion de décrier sinon a ka lettre kɔnɔ a ye point 5 ta
Eliana point duru ini ya tagala men na maga point flala point flala Jabate aywa antese tantambulu malheureusement abia afo inyana ka foli kiye n'ala sɔnna ma an ka kunnafoni nataw kɔnɔna la an bɛna I wele tuguni yaasa an ka se ka faamuyali sɔrɔ nin ko ninnu na ka Claire a di a ɲɛfɔ jamanadenw ɲɛna nin tun ye Jabate Makan Cheikh Jabate Mankan ye ale ye kunnafoni sɛnsɛnla ye ayiwa ka bɔ Bamakɔ ntolantan ta sira kan sisan an bɛ taa sisan an ka ntolantan ko an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siaka Tarawele bolo. Serantolantan bunagun kan farafinagun kan Coupe d'Afrique des Nations Maroc baflangon duru éliminatoire au tirage au sort kɛra kunu alamisa juillet kalo tile 4 san baflangon 4 na Afrique du Sud jamana kan Mali ka kulu o groupe I ye ka fara Mali kan Eswatini Mozambique ani Guinée-Bissau Malidenw hakilina filɛ a ko kan. Ne tɔgɔ Hadama B Fofana dire que Mali sansi ka bon tuguni ne bɛ hésiter kosɛbɛ quoi. Parce que ni dara Mali la wakati o kuma o de nga ci a bɛ mɔgɔw jigi tigɛ kosɛbɛ quoi. Joueurs divisés len do entraîneur bilali la fédération ni joueurs tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ ani septembre cɛ entraîneur bɛ se ka sɔrɔ kuma jumɛn ka nin crise ni kɛlɛ min bɛ entraîneur ni joueurs ni fɛnw cɛ donc ko fédération cɛ ko banjo na ka équipe ɲuman sigi sen kan rapidement moi ne bɛ kan yɛrɛ ɲininka quoi sansi bana togo ne jɔrɔlen do Jango Kulubali n'an ye volontaire yɛrɛ ka ɲɔgɔn dandan na ye sur le plan africain même Mali bɛ ninnu équipe bɛnna donc ne bolo an ka sansi ka bon ka tɛmɛ poule na ka tɛmɛ équipe tɔ ninnu kan. O ye gɛlɛya bɛ yen c'est vrai mais o gɛlɛya in o bɛɛ kɔfɛ ne bolo sansi bɛ Mali bolo sa parce que gɛlɛya in bɛ se ka corriger yanni éliminatoire daminɛ ka se. Ne tɔgɔ Mohamed Jara espoir bɛ yen nɔ espoir b'an bolo an supporters bolo tiɲɛ yɛrɛ la nin poule na jeu d'équipe la fɔlɔ o bɛ Mali bolo ka tɛmɛ ninnu caman kan poule la ne yɛrɛ ye poule ye cogo min na Mali balontan walawalalen don kosɛbɛ ka tɛmɛ ni équipe bɛɛ lajɛlen ta kan filanan ka da mun kan Mali joueur ninnu filɛ nin caman international o bɛ balontan u jouera jamana wɛrɛw la. Éliminatoire kun fɔlɔ ɲɔgɔndanw bɛ tan septembre kalo nata la VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Tarawele ka laseli don. Ayiwa ka fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna ko nin bɛna dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na o bɛna an ka dɔgɔkun yɛrɛ kunnafoniw kurubala kun cɛ awa k'a fɔ ye jɛmukan nin a b'a sɔrɔ an ka réseau page kan réseaux sociaux kan n'an ka bɔlɔlɔsiraba kan www.voabambara.com an bɛ sɔrɔ fɛnɛ YouTube kan directement na Facebook Instagram a bɛ kunnafoni ninnu enregistrelen sɔrɔ o yɔrɔ ninnu bɛɛ kan ka foli ani tanuni lase aw ma awa k'a fɔ aw ɲɛna a k'an bɛn Malikura kɛnɛ kan tuguni dɔgɔkun wɛrɛ ni Ala sɔnna ma. Washington Forum, le rendez-vous hebdomadaire de VOA Afrique à ne pas manquer. Chaque semaine, nous sommes ensemble pour 30 minutes pour décortiquer les grands sujets qui font l'actualité. Avec nos analystes et nos reporters, nous allons au fond des choses. Politique, économie, société, culture. Nous posons le débat et nos analystes sont là pour apporter l'éclairage. Washington Forum, c'est aussi vous, le public. Vous pouvez participer en réagissant au thème de la semaine sur nos réseaux sociaux. La rédaction de VOA Afrique vous donne rendez-vous sur ses chaînes partenaires, son site voaafrique.com et sur ses plateformes numériques pour prendre part à ce forum